procès depuis décembre kalo an balala ka gouvernement ka sɛbɛn sɔrɔ sɛbɛn min n'u nana ka na d'an ma k'u b'a fɛ k'an ka parti ci donc an ye sɛbɛn sɔrɔ min kɛ an taara fanga la janvier kalo tile 8 kiiri fɔlɔ kɛra donc report a kɛra report saba kɔ kunun de kun ye 20 mai donc n'u kun ko a bɛ kɛ délibéré ka sabu kɛ fɛn min ye avocat ye u ye sɛbɛnw de kɛ k'a fɔ ko ka jɔ baara yɛrɛ la k'a fɔ an ye taara débat o fond na o ma kɛ avocat ko ne ye sɛbɛnw kɛ o sɛbɛnw kɔnɔna de la sisan donc a bila délibéré la o délibéré kun ye kunun de n'o bɛnna mai kalo tile 20 ma an taara an ma mɛn yɛrɛ an taara yɔrɔ min na ni tour sera sadi ma donc président du tribunal de kuma ta donc k'a jira k'a fɔ baara minnu n'a kɛra donc u kelen kɔrɔ ka avocat ka sɛbɛnw kalan o nana ye k'a fɔ baara min ni a kɛra k'u ka parti sadi ka ci olu ma kun y'a la ka sababu kɛ kumakan minnu n'a fɔra a tɛ parti ci kun bɔ o kumakan kun ye min ye dɔrɔn min y'an ka président ye n'o ye Umaru Mariko ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min taara ka ɲɛsin an ma donc fo kana kɛ a bɔra jamana kɔnɔ donc kuma ni kuma a b'a ka hakilina di jamana jɔliko ni fɛnw na donc o kumakan dɔw de kɔnɔna la fanga wulila ka se ka na ko u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ko ka sadi ci ka sababu kɛ a bɛ ka kuma minnu kɛ ko parti sadi ka kumakanw de don donc parce que ale ye parti président ye donc u ye plainte k'an kan u bɛ parti ci donc o kumakanw de nana ni parti min ye fanga tigilamɔgɔw ye n'o ye juge ye u ye papier minɛ k'a lajɛ parce que n'i ye parti yɛrɛ ka charte lajɛ la charte des partis politiques o kumakan fɔlɔ yɛrɛ b'a jira k'a fɔ parti ɲɛmɔgɔw bɛ se k'a ka hakilina di jamana jɔliko la a mana kɛ fan o fan a bɛ se k'a ka hakilina di donc nin bɛ kɔ kan a y'a ka hakilina di jamana ka kunkanko la parti ɲɛmɔgɔ dun de don fana donc o tɛ se k'a bali ka ta ka hakilina di voilà donc sariya kɔni y'a jira k'a fɔ kumakan minnu n'a bɔra jamana ye marabaaw fɛ ko ka parti ci ka sababu kɛ nin ye a tɛ ci kun bɔ an bɛ ka sariya ka sɛbɛnw de makɔnɔ sisan comme u y'a fɔ kɛnɛ kan donc u kan ka papier dɔ labɛn min bɛna di an yɛrɛ ma an b'o de makɔnɔ don nataw kɔnɔ